fɛɛrɛ i kan ka dɛmɛ cogo min, a kan ka lawaleya cogo min, a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen. Wa ni e ta in ma ɲɛ, falaye, ni maa min nana k'a bɛna na ɲɔgɔnna kɛ, o bɛ se cogo min na ka kisi o ko ma. Américains b'o o de fɔ ko min ye le système du Big Bleu, o b'u fɛ yen, o b'u ka jamana kɔnɔ. Min ye diɲɛ kɛlɛba filanan bannen, jamana minnu tun bɛ yen n'u ka sɔrɔ ni degun ma s'a ma kosɛbɛ, Américains b'o la. O la sa, u ye diɲɛ bɛɛ ta ka don o naga kɔrɔ. Kuma tɛ min ye nansaralakaw ye, n'o ye Europe ye, u y'a yira olu la k'a fɔ sɔrɔ kɔni bɛ yen, nka min ye Amérique latine jamanaw ye, u k'u ɲɛ tana kɛ olu ye. U ye terrain dɔ ci, u b'a fɔ min ma u ka jamana James Moro, ale ka fɛɛrɛ, n'o ye maa si kana bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ tuguni ka na, nka min ye sanni feerew ye, o dulonnen ka to olu la. Amerikɛnw y'a ye bi k'a fɔ, falayi, o fɛɛrɛ min sigira sen kan diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ, a bɛ ka lomo lanba. Maaw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ, sɔrɔ bɛ ka kɛ maaw la, fɛɛrɛtigiw bɛ ka sigi sen kan. Min ye olu yɛrɛ ka sɔrɔ ye bi, jamanaw bɛ yen bi mun bɛ se k'u sanga olu ka sɔrɔ ma. Wa n'olu m'u sigi k'u sen fila da u bolo ka fala ye, n'olu maaw nana fanga bonya n'u ye, a ko tɛna ɲɛ. O la, Ameriki bɛ fɛ sa an ka fereke ɲɔgɔn na, a ka sorobata bɛɛ lajɛlen ka wuli. Wa min ye u ka fɛɛrɛ sigilen sen kan, sabula u bɛ ko o ko kɛ, a bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a bolonabila ka ban. U b'a yira sa k'a fɔ u b'a dɔn fana k'a fɔ bi, min ye diɲɛ kɔnɔna na, fala ye, maa o maa ni Ala ye fanga o fanga d'i ma, bandon bɛ ye a la koyi. O de la, Amerikɛnw, u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɔnɔna na yan, fala ye, Gɛrɛsiw y'u tile kɛ, Egypte y'i tile kɛ, Rɔmu y'a tile kɛ, min ye Espagnɔliw ye, ninnu bɛɛ lajɛlen y'u tile kɛ diɲɛ mara la yan. Olu fana ta in na ban don dɔ la, nka a bɛna na ban cogo di? A kana kɛ u ka ɲɛkumu kan. Amerikɛnw wulilen don k'u jɔ, fala ye, fiɲɛkolo fandanbanda k'a fiyɛ. Min ye Trump ye, k'ale bila n'ale n'a bɛ kɛlɛ boloda yɔrɔ dɔw la, basigibaliya k'olu wuli. Olu kɔni sera k'u ta kɛ bi, ka wuli ka jɔ kɛ sa, min ye ka diɲɛ yɛrɛ kalayali baaraw kɛ. I b'a dɔn k'a fɔ min ye Donald Trump ye, fɛn mun filɛ nin n'a y'a sigi sen kan, Amerikɛnw ka taabolo don, fala ye. N'u mago bɛ diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn na, musaka tɛ foyi ye o la. I b'a ye k'a fɔ min ye avion o 157, u y'o labɛn koyi. Avion de chasse 117, hélico 25 duuru Port Sharp kɔnɔna na, min ye maa 6000 ɲɔgɔnna, u y'o de bila ka kilomɛtiri 7000 ɲɔgɔnna boli fo ka se ninnu ka kɔgɔji dankanw na, ka taa ko dɔrɔgu kɛlɛ. Fala, k'o ye mun dɔrɔgu kɛlɛ ye? Ni nin kajibina ni nin kɛlɛ, diɲɛ wuli kɛlɛ marifaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka t'o kɛ. Amerikɛnw, kabini u nan'u jɔ yɔrɔ in na ni nin ko marifa ninnu ye, maaw y'a yira k'a fɔ fɛn fila don. N'u ma gɛri wuli, u bɛna na balawu kɔni wuli, tasuma kɔni bɛna na wuli ka ɲɛsin Venezuela ma. O la sa, u ye maaw ɲini Venezuela yɛrɛ kɔnɔna na, fala ye, u ni minnu bɛ baara kɛ. Trump filɛ nin ye, maaw t'a lamɛn, fala ye. Diɲɛnatigɛ ko o ko n'a b'a kɛ, a b'a fɔ. Diɲɛ seleke naani ka lase laban in sen fɛ, n'o ye Nations Unies ye, Trump ɲininkara kunnafonidilaw fɛ ko yalama ko a b'a fɛ ka fanga yɛlɛma kɛ Venezuela wa? A ko k'ale bɛ fɛ k'a kɛ, wa ko ale b'a kɛ. Maa min dun don, a man'i ni da fɛn o fɛn kan, fala ye, jabaru masa ta kɔfɛ, a b'o kɛ. Nka sisan, komi a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ale ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, n'o ye ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan, ka dɔ fara u ka sannifɛnw kan, o ma mago ɲɛ, n'o o ye u ka tarifu ko in ye, fala ye. Sisan sa, fɛɛrɛ filanan min b'a bolo nin ye, o ye ka mankan de wuli. Ni ale taara ka taa nin kɛ, min ye Nicolas Maduro, n'ale taara ka taa o minɛ, lala maa tɛ ko cogo dɔn. Vladimir Putin, o fana na wuli ka taa Zelensky nɔfɛ, ka taa n'o minɛ, ka taa n'o yeIrisilakaw fɛ yen. Nka ngɔri bɛ kuma na o yɔrɔ la, fala ye, sabu nin y'a san 4 ye Irisi bɛ kɛlɛ in na, ale ma se ka o baara in kɛ. Wa min ye Union européenne jamanaw ye, olu ka sɔrɔdasiw caman donna yen. N'o ma kɛ, a bɛ se ka kɛ fana min ye Chine ye, ale fana bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a bɛ taa Taïwan salo k'o k'a naga kɔrɔ. Nka min y'o ko fana gɛlɛya yɔrɔ ye, Amerikɛnw yɛrɛ ka base 7, o bɛ Taïwan bi. Corée du Sud, u ka base 5 bɛ yen. Japon, u ka 3 bɛ yen. Ko in kɔni tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ, nka Chine bɛ se sɔrɔ, sabula minɛn min bɛ Chine bolo bi, a darawuli barika ka bon Asie Pacifique ale kɔnɔna na. Nka min ye Amerikɛnw ye, u t'an to yan ka soroba ɲɔgɔn na koyi. N'a ko nana kɛ k'a tɛ tigɛ, a tɛ tugu, u bɛna na min kɛ, o y'u ka diɲɛ seleke naani maaw ye, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama kɛ, u b'olu bila baara la. U bɛna na bɛɛ wele: a ye sabali, an kana kɛlɛ kɛ, kɛlɛ man ɲi, a ye na an ka kuma. O sen fɛ, fala ye, u b'a dɔn ko min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan diɲɛ kɛlɛba filanan na, u tɛna n'a bɛɛ sɔrɔ dɛ, nka u tɛgɛlankolon ti bɔ i n'a fɔ maaw bɛ ka min ta ka ɲɛsin u ma bi. Bi, jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ka wuli, fala ye, o ye Azi jamana ye. Mawani Dalilu, Sabula bi olu de ka jama ka ca. N'i ye Inde ta, maa min b'a kɔnɔna na a ka ca ni États-Unis ye. N'i ye Chine ta, ka tila ka min ye Irisi far'u kan Falaye, olu ka jama ka ca, wa u bɛ ka baara kɛ sɔrɔ ta nasiraw fɛ. Jamana minnu don, u sen fila dalen tɛ, u bolo fila dalen tɛ u senw kan. Min ye Trump ye, a n'a ka maaw bɛ nin bɛɛ kalama. U b'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛlama o t'olu mago ɲɛ, u n'u ka lasigidenw bila, sabula u b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ an bɛ yɔrɔ min bi Falaye, olu kelen de ye jamana ye min bɛ se ka wuli u ye min kɛ nin ye k'a kɛ, sabula u bɛ kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ u ka dugudenw ma kɛlɛya sɔrɔ. Nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye koyi. Mariano Noriega, Chilikaw fɛ yen, u y'o minɛ. Yan'o cɛ, u ye Panama ta ka Mexique fan dɔ sɔrɔ k'o don u naga kɔrɔla la. Min ye Maduro minɛli ye, u y'a bila ka t'u ka juge dɔw fɛ yen, juge minnu bɛna na Maduro ka kiiri kɛ Falaye. N'a m'a kɔlɔsi, si kaso a bɛ se k'o sɔrɔ baara in kɔnɔna na. Min ye lamerikɛn jamana ye, a kɔni bɛ min dɔn, a kɛlen don ka min labɛn, a n'a ye min sigi sen kan, o ye sefa wari, dolari wari miliyari 50, u y'o de cari yaasa ka se ka nin baara in kɛ Venezuelakaw fɛ yen. Wa min ye u ye, u mago ɲɛ wariko t'o bali fiyewu. Min ye u ka laɲiniw ye, u ka cɛsiriw ye, u ni mana da fɛn minnu kan diɲɛ kɔnɔ bi, u bɛ wuli ka jɔ kɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka bɔ bi diɲɛ kɔnɔ Falaye, Venezuela pétrole ale ye filanan ye diɲɛ kɔnɔ. Américains u kun gɛnna ka bɔ yen Hugo Chavez fɛ. Min ye pétrole ninnu ye k'a yɛlɛma k'a kɛ Venezuela dugudenw yɛrɛ ta, u ka se k'a nafa sɔrɔ, bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ. Min ye o société ba minnu gɛnna Hugo Chavez fɛ ni ale fatura, bi bi in na Donald Trump ka kuma b'a jira k'a fɔ k'u bɛna segin ka taa han, sabula hali n'o y'a sɔrɔ bi muso min bilara présidentya la Falaye, n'o fana bɛ fɛ k'a ta Maduro ka dabada ma, Trump ye kangari d'a ye dɛ, k'a ye min kɛ Maduro la, k'a o ta bɛ juguya ni Maduro ta ye. Ko tɛ k'a fɔ ko gouvernement ye min fɔ ko u bɛ baara kɛ ten wa, k'u ka pétrole bɛ k'u ta ye wa, k'a sɔrɔ ale Trump kelen Falaye, ale de tun bɛ ka bɔ ka muso in majamu, k'u ni muso in kumana, muso in hakilina ka ɲi, muso in ye maa ɲɛnama ye. Nka kunun ko muso ni gouvernement mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye, u ko k'u ka pétrole bɛ k'u ta ye, u ka sanu bɛ k'u ta ye, u ka dugujukɔrɔ nafaw bɛ k'u ta ye, wa u bɛna n'a ɲini diɲɛ seleke naani fɛ. Trump ko n'a tora nin kuma in na, a bɛna min k'ale la, k'o ka jugu ni Maduro ta ye. Donc ko in bɛ nin yɔrɔ in na bi. An bɛ se ka min fɔ, o ye nin ye, k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye Nicolas Maduro a n'a furumuso, u fila bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna kabini janvier kalo tile 3 américains fɛ. Bɛɛ lajɛlen bɔra a ko kalama. Donald Trump de ye waleya in kɛ, n'o ye Amérique jamanakuntigi ye. Maduro yɛrɛ, a yɛrɛ denkɛ Falaye, a kumana dɛ. A ko ko fa janfara, ko fa ko a janfara de ye, wa a janfara sini. Donc min ye diɲɛ kɔnɔna ye Falaye, misaliw ka ca. Américains bɛ siran fɛn kelen pe min ɲɛ, o ye ni n'i ka jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ye. Munna u tɛ sɔn k'u ka sɔrɔdasiw wuli ka na o la? Sabula n'u y'o kɛ, u yɛrɛ ka jamanadenw bɛ wuli u kama. N'o kɛlɛ kɛra, ni jamanadenw ni tora o ko senfɛ, n'o tɛ a tɔ fɛn fɛn, u ka sira t'a si la. Wa hali o fana Falaye, u bɛ maaw don aw senkɔrɔ kuma bɛɛ, fɔnkɔɲɔgɔn ka wuli, jamanadenw ka bila ɲɔgɔn na yaasa u ka se k'u donyɔrɔ sɔrɔ, walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ furugufurugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaw kɔnɔ, ka se ka fɛɛrɛ sigi ka fɛn d'olu ma, u ka se ka jamana u sago ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ. Donc bi jamana minnu bɛ k'u kɔ don u ka jamanadenw na, jamana minnu bɛ k'u ka jamanadenw kɛ bolofɛn ye, u k'a dɔn k'a fɔ ko Ameriki jamana, maa min bɛ se k'a bali a ka wulikajɔ la bi Falaye, o ye jabaru masa ye. N'o tɛ kɔni, wa kɛlɛ foyi tɛ yen k'u b'a kɛ k'a kɔlɔlɔ bɛ s'u ka jamanadenw ma, sabula u sɔrɔ man di, u yɔrɔ ka jan, wa u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa maaw nɔfɛ. Nka u bɛ kala sɛbɛn fɛn o fɛn na, i b'a ye hali yan an ka farafin jamana na, u bɛ mun fɔ n'aw n'aw ka jamanadenw bolo, u ka lasigidenw bɛ mun fɔ kuma caman réunion na? Komi aw ka jamanadenw ko ten, an bɛ se ka mun fɔ? O de y'u ka ko kɛcogo ye. Nka n'aw n'aw ka jamanadenw tɛ ɲɔgɔn fɛ, a ye wo di olu ma. An bɛ t'e fan fɛ, an bɛ tila ka na sisan Maduro minɛna cogo di, k'o fana ɲɛfɔ maaw ye. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye, Nicolas Maduro minɛlen kɔfɛ, n'o ye Venezuela jamanakuntigi, a n'a furumuso, Ameriki jamanakuntigi, n'o ye Donald Trump ye, a ye kuma in ɲɛfɔ kunnafonidi senfɛ sibiri tɛmɛnen. Min ye Venezuela jamanakuntigi ye, n'o ye Nicolas Maduro ye, a n'a furumuso Cilia Flores, u fila bɛɛ lajɛlen minɛna Caracas, n'o o ye Venezuela faaba ye, Amerikɛnw ka sɔrɔdasiw fɛ sibiri tɛmɛnen, janvier kalo tile 3, san 2026, sɔrɔdasi wulikajɔ belebele fɛ min dara wuli ka bon. Donald Trump ko k'u kun b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ nalen wa. Ale ye ko in lajɛ i ko i sigilen i ka telewisɔn kɔrɔ, i b'a lajɛ cogo min Amerikɛnw ye wulikajɔ in kɛ cogo min, ko waati min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun dabɛnna, Falaye, a bɛ kalo caman bɔ, Amerikɛnw y'u ka espion caman bila, u bɛ fotow ta Venezuela jamanakuntigi, a bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ. U ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ sigi sen kan k'a fɔ ale ɲɛna ko u bɛna na min ye karaw kɛ cɛ la desanburu kalo la. Baara in, n'o ye jamanakuntigi ye, a lakɔlɔsili kabini utu kalo, service de renseignement maaw, olu bɛ baara la Venezuelakaw fɛ yen. Falaye, i b'a dɔn k'a fɔ min ye Nicolas Maduro ye, ale yɛrɛ ye Hugo Chavez tiɲɛtabaa ye. Hugo Chavez min nana anw fɛ yan, n'a a kɛlen don ka ATT-bugu jɔ an fɛ yan, a daba filɛ nin ye, n'an b'a fɔ a ma ko Venezuelakaw ka ATT-bugu. Falaye, Hugo Chavez min ni Amadu Tumani Ture, Ala ka hinɛ a la, olu kun ka di kosɛbɛ, o tiɲɛtaba, o de ye Maduro ye. Ale de ye wulikajɔw caman kɛ, nka min ye maa in ye, ko a ye fɛn dɔ de min, a sara o senfɛ. Kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka kuma senfɛ, Falaye, k'u ye mankan wuli Venezuela kɔnɔna na ka sigana don maaninfinw kunkolo la. U ka service de renseignement maaw barokɛyɔrɔw, te min yɔrɔw, kafe min yɔrɔw, ekɔlidenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min, fanga sinamatɔn ni maa minnu t'a fɛ fanga ka mɛn senna, olu bɛ baara kɛ yɔrɔ min, u y'olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw daminɛ kabini utu kalo. O kɔfɛ sa, u ye maaw ɲini, maa minnu bɛ jamanakuntigi in yɛrɛ a masurunna na, k'a ta sa k'a lajɛ a bɛ wulikajɔ minnu kɛ, a bɛ dugutaa minnu kɛ, a bɛ mun dun, a bɛ mun don, bagan sugu jumɛn ka di a ye, fo ka taa se a siyɔrɔ ko ma. Amerikɛnw ka generali, n'o ye Dan Caine ye, n'ale y'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye, ale de bɛ ka nin laseli in kɛ. A ko o la sa, ko min ye kalo caman ɲɛɲininiw senfɛ, u kɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bolo kɔrɔ, u tun b'a fɛ k'u ka wolomasiri tabaw bila ka taa min ye Nicolas Maduro minɛ. A ka waati dɔw la, a kun taara dugu la, yɔrɔ minnu na n'a bɛ so falen falen, siyɔrɔ falen falen, o fana ɲɛ kun tunun'u na dɔɔnin. Nka o kɔfɛ, k'u ye wulikajɔ kurakuraya tuguni ka bɛn ni utukalo ban waati ye fo ka na se nin waati in ma. U y'a dɔn a bɛ min kɛ cɔyi, waati min, sanga min, jamana ko, jamana taabolo ni jamana ko baara, a b'olu kɛ cogo min, ani maaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min. Diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn lajɛba minnu kɛra, Falaye, New Yorkkaw fɛ yen, o baaraw la, a y'olu kɛ cogo minnu na, a n'a ye tile hakɛ minnu kɛ yen, a n'a ye fɛn minnu kɛ, nin bɛɛ lajɛlen ja bɛ lamerikɛnw bolo. Juma tɛmɛnen, nɛgɛ kanɲɛ 22, o tɛmɛnen ni miniti 46 ye Washingtonkaw fɛ yen, n'o bɛ bɛn anw ka fajiri ma yan, Falaye, o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye, ale ko k'u k'a minɛ. A y'o fɔ min kɛ, a y'a fɔ a ka kɛlɛkɛcɛw ye, fɛn fila don: a su walima a ka na n'a ɲɛnama ye. Wa n bɛ dugawu k'aw ye, Ala k'aw garisɛgɛ diya. Général Karim, ale de Caine, ale de nin kuma in fɔ. Kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen, n'olu kun labɛnna k'u bila batoba fila in kɔnɔ, maa kɛmɛ ani maa duuru, maa 1100 bɛ minnu kɔnɔna na, Falaye, u y'olu bɛɛ lajɛlen sasasa k'olu wuli k'u jɔ. Min ye kwajikantaw ye, pankuru minnu bɛ pan k'u to bato kɔnɔna na, u y'olu bila ka Venezuela wulikajɔ kɛ. Hélicoptère, u ka maa minnu bɛ yen, ni ko kɛra, u bɛ se ka maaw cɛ ka taa n'u ye yɔrɔ a nɔgɔnin fɛ, ka taa se u ka force spéciale ma. Venezuela jamanakuntigi a sira yɔrɔ min na o don, Falaye, u ye yen bɛɛ kɛ hélico ni drone ye, ale ni ji minɛn minnu bɛ se ka maa ta ka tila ka taa n'i ye ji kɔnɔna na yɔrɔnin kelen bato kɔnɔna na, k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u bɛ se ka jamanakuntigi minɛ tuma min. Fɛn fɔlɔ minnu wulila, olu wulila ka mugu ci daminɛ Venezuela dugu yɛrɛ kɔnɔna na. N'u ye a gosi yan, U bɛ taa gosi yan fɛ, maaw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, olu bɛ k'a fɔ ko ee, ko bombardement bɛ ka kɛ Venezuela tuma min, o y'a sɔrɔ min ye Maduro ka so ye, o lamininen don ni helikow ye fala ye, duguma ani sanfɛ. Muguci fɔlɔ minnu kɛra Caracas, o kɛra ka bɛn yan min ye nɛgɛ kanɲɛ 7 ma. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkola minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, olu caman ka masinw jɔra fala ye. Ameriki fan fɛ kɔni, ale ni Venezuela yɛrɛ kɔnɔna na, u ye fɛnw caman jɔ fo ka taa se bombardement kuncɛli ma. Tuma min maaw nana ye k'a fɔ sa u ka jamanakuntigi a bɛ bolola koyi, hélico dɔ u y'o lawuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na a nɔfɛ, sabula Donald Trump bɛ k'a fɔ cogo min na, olu ye min kɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka kamalen in minɛ, a ma kɛ ko gɛlɛmanba ye, sabula maa tɛ yen min donna u n'a cɛ, maa tɛ yen min ko ko waleya in tɛ kɛ. Wa min ye nɛgɛ kanɲɛ 2 ye, n'o bɛ bɛn anw ka yan ɛri 7nan ma, hélicoptère nana ka na u jigi min ye Nicolas Maduro tun bɛ du min kɔnɔ, n'a kun dogolen don so min kɔnɔ, o dugumana na, so belebele fala ye. Ko min ye so in ye, n'i y'a jateminɛ, ani Maison Blanche jɔcogo bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, nka danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ in kɔnɔna na ye, n'o ye Maduro minɛna yɔrɔ min kɔnɔ fala ye, u b'a fɔ a ma ko Mar-a-Lago. Mar-a-Lago in, ale fana ye yɔrɔ ye sa, yɔrɔ min ni Amerikaw yɛrɛ fana ka yɔrɔ dɔ fana tɔgɔ ye ko Pentagone, ale baarakɛlaw fana bɛ sigi o yɔrɔ kelen de la yen. Nka danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, ninnu ye u ta bɛ kɛ acier de ye. N'i donna wo kɔnɔ ka ban, acier de bɛ dɛrɛ i da la. Wa min ye Trump ye, ale kun sigilen don yɔrɔ kelen min ɲɔgɔnna na, n'a bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen la ani CIA maaw dɛ, cɛ in fana tun b'o so ɲɔgɔnna de kɔnɔ. Nka Amerikɛn minnu ye nin baara in kɛ, u ye min ɲɛfɔ u ka jamana ɲɛmaaw ye, u ko ko soba in a daw dɔw bɛ yen belebele minnu ye acier ye, tuma min na Nicolas Maduro tun b'a fɛ ka don o kɔnɔ, acier ninnu banna, parce que kuran kun tigɛlen, yɔrɔw bɛɛ kun tigɛlen don. Ɔ a ma se tuguni olu k'a fɔ k'u b'u ka acier tigɛlanw bɔ ko ka taa, parce que k'u kun y'a bɛɛ lajɛlen labɛn n'a kun donna a kɔnɔ. Olu ma acier tigɛlanw ɲini tuguni koyi, olu sinna k'a minɛ ten. Wa ko a ma ala kɛ mankan ye, a y'a yɛrɛ t'u bolo. A muso fana, o fana m'a kɛ mankan ye. Min ye kunnafonidilaw ye, u y'a yira sa ko min ye Trump ka laseli ye fala ye, a degunmayɔrɔ ye min ye, k'a bɛ kuma, maa tɛ se ka ɲininkali kɛ, n'a y'a daminɛ ka ban, o y'a bannen ye. Ko Trump ko ale y'a f'u ɲɛna ko kumana k'aw y'a fa wa a y'a minɛ, ko sabula a yɔrɔ la dibi tun bɛ yen. K'u ko ayi, an m'a fa, k'a ɲɛnama b'an bolo. K'u ka sɔrɔ ka yeelen minɛ k'a yira k'a ko mission accomplie, k'u ka na n'a ye. U ka sɔrɔ k'a dɛndɛn ka don. Min ye Maduro n'a muso ye, u minɛna tan cogo de la. Ameriki jamanakuntigi yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min, u ka kiiritigɛlaw, u ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw, u ye wulikajɔ mun kɛ ka se ka nin sɔrɔ, ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nɔgɔni fɛ k'u y'a minɛ ko sabula min ye banbaanciwale juguya wale kɛbaaw ni dɔrɔgu feere, k'a b'o baara de kɛ. Hélico kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen, n'o bɛ maa ta sa nɛgɛ kanɲɛ 3 waati, n'o ye sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ ye, a n'a furumuso, u y'o bila o kɔnɔ. U ka pankuru min bɛ yen ni o bɛ ji, u ka bato min bɛ yen n'o bɛ ji kan, n'o ye kɛlɛkɛ bato ye, USS Iwo Jima, u taara bila o de kɔnɔ. Trump ko o yɔrɔ de la sa, ale yɛrɛ ka sɔrɔ ka a bila bɔlɔlɔ siraw fɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 4 waati k'u ye Maduro minɛ. Ɔ ko min bɛ ka fɔ sisan, Trump ka fɔ la, k'o ye ko kɔfɛ kumaw ye, ko n'o tɛ olu ka wulikajɔ kɛ, bɛɛ ye bato ye kɔgɔji kan ka taa, bɛɛ ye lamalama in ye. Maa si b'a dɔn k'a fɔ ko min ye olu ka jamana maa minnu y'a tu tigɛ kabini kuma jan, u ye tɛrɛn min tracé diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ, maa si yamaruyalen tɛ ka don olu ni Ameriki latini cɛ. Olu ta de don. Sini bɛ n'a lamini jamanaw bɛ cogo min, Irisi fana n'a taw bɛ cogo min, ko ninnu fana y'olu ka jɔnforo de ye. Donc k'o de la maa kun tɛ se ka wuli ka na, sabula a baara tun bɛ ka kɛ cogo min, hali n'o y'a sɔrɔ ko missile minnu yɛrɛ tun bɛ yen, n'olu kun labɛnnen don ka Maduro kɔlɔsi fala ye, ko ɲininkali de bɛ ka kɛ, jɔnni ye olu bɔ baara la? Jɔnni ye a ka système de défense mɔgɔw bɔ baara la? Sɔrɔdasi minnu dilanna fɛ, n'u b'a fɔ ko révolution mɔgɔw, jɔnni y'olu bɔ baara la? Maa 800 minnu b'a bolo, n'u b'a fɔ ma ko police rapide mɔgɔw, olu taara mini? Ni ɲininkali ninnu bɛ jaabi sɔrɔ min fɛ, Amerikɛnw ye musaka min don baara in kɛli la, ka daminɛ u ka finitigi ɲɛmaaw la ka jigin, o de la a denkɛ ko ale fa minɛli, ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ, ko u ka finitigiw y'ale fa janfa, k'u y'a fa di Amerikɛnw ma, ko a yɛrɛ ka garidiw n'a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen, k'olu de y'a janfa bi, olu de y'a janfa sini, ko wa ko janfa de fana don. A ko ko min ye nin complot in ye, ni diɲɛ jɛra k'o kɛ, amerikɛnw k'u sigi k'u filɛ, ko ale y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko danaya maa ni i kɛrɛfɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ, kuma tɛ min ye ale fa ye, ko a gɛlɛyara a n'a kɛrɛfɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ, k'o de nana ni nin janfa in ye. Sɔgɔmada in na, Falaye, an ye min sɔrɔ ka bɔ New York Times kɔnɔna na, Forbes ale ni Fox ka taa fara NCC kan, ani an yɛrɛ ye ɲinini misɛnnin minnu kɛ k'a ko tɔw sɛgɛsɛgɛ k'a latilen, o de ye nin ye Nicolas Maduro minɛliko la. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Walayi, min ye Kɔdiwarikaw fɛ yen ye, an ka wasaden, n'o ye furancɛla wasaden ye, Mamadu Awa Gasama, kabi zuye kalo tɛmɛnen o tile 2, ale bɛ bolola ye. A ka soronadonbaga, n'o ye mɛtiri Mamadu Ismaɛl Konate, o ye kibaruya di kunun k'a yira sa k'a fɔ ko Kɔdiwari kiiritigɛlaw ko nin juma nata in, n'o ye janvier kalo tile 9 ye, k'a ka kiiri k'a bɛna kɛ Abijankaw fɛ yen. Gasama, kabini juillet kalo tile 2 san 2025 n'a minɛna Côte d'Ivoire kasobonba, a b'o de kɔnɔna na. Min ye Mamadu Ismaël Konate, sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ, ale min ye a ka soronadonbaga ye. Falaye, Kulubakaw fɛ yen, kunun ko an ka lasigiden min kan ka taa Genève, n'o ye Seku Gawusu Sise ye, maa mafalen don an ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ baara la, maa min don a bɛ ko caman kalama, baarakɛla yɛrɛ yɛrɛ ani faso kanuna don. Jamanakuntigi kɔni ye zen a bolo bin yɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ. Falaye, kuntilenna minnu b'a fɛ, a y'o fɔ Gawusu ye, ka tila ka ladilikanw k'olu d'a kan, Mali yɛrɛ bɛ taabolo min na bi, k'olu ɲɛfɔ a ye. Min ye Seku Gawusu Sise ye, ale de tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na, ani jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara minnu bɛ kɛ jamanabaw fɛ, o ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo Abulayi Jɔpu ka baarakɛyɔrɔ la. Nka sisan Mali jɔyɔrɔ, a bɛna t'o fa Suisikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnen la a sigiyɔrɔ bɛna bɛn Genève ma, o ye tubabukan fɔyɔrɔ ye Suisikaw fɛ yen. Baabu in senfɛ, ani jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye la sa, a ko ko jamanakuntigi ye taabolo ni tabiyaw ɲɛfɔ a ye, baara in kan ka kɛ cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani diɲɛ bɛ se ka kuma cogo min, ale ni diɲɛ magobatigiw, an ka nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u bolo. Gawusu ko ko a y'o ɲini ale fɛ. A ko ko min ye jamanakuntigi ye, a y'i sinsin min kan kosɛbɛ, an ka seko ni dɔnko ni an ka maaninfinya taabolow, a kana ɲinɛ olu kɔ, ani jamana bɛ bayɛlɛmani sira min kan nin waati in na. A ko ko perezidan y'a ɲini a fɛ a ka wulikajɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ, seko ni dɔnko o ka don maliden bɛɛ lajɛlen taabolo la, yaasa jamana bɛ se ka sira yɛrɛ sɔrɔ cogo min, ka kɛɲɛ ni an ka jamana dumanba in ale taabolo n'a seko ni a dɔnkow ye. Min ye Gawusu ye, a y'a fara a kan fana k'a fɔ ko jamana nafa, jamana ka sɔrɔ, jamana bɛ fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn na, ko jamanakuntigi k'a k'o k'a kuntilenna, ani jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na. Wa min ye AES ye, a kana ɲinɛ o fana kɔ, sabula an b'o ko in kɔnɔna na, an n'olu jamana saba bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kuntilennaw n'o taabolow fana, ko k'olu f'a ye. Lasigiden kura Falaye, a ko ni Ala sɔnna a ma, a ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔna na yan ni jamana kɔkanna na, olu na kɛ lesɔn ye a yɛrɛ bolo, ka fara jamanakuntigi ka bilasiraliw kan, baara kɛcogo ɲuman, a ka se k'o kɛ. Gawusu, an b'a fo. Falaye, an ni ɲɔgɔn sɔrɔ lasigidenso caman na diɲɛ kɔ kan, min ye Genèvekaw fɛ, Bruxelleskaw fɛ yen, ale ni Faransikaw fɛ yen, a ye baara kɛ olu yɔrɔ caman na, an y'a sɔrɔ yen. Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na, ka min ye Moctar Ouane to affaires étrangères la fana, a ye baara caman fana kɛ conseil diplomatique la. Gawusu Sise, maa min don, a bɛ baara in min dalen dira ma nin ye, a b'a baara ɲɛdɔn kosɛbɛ. Bamakɔ yan, min ye Ablaye Diop ye, ale ye jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka na n'u ka lasigiden sɛbɛn ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a y'o fila bisimila. Ablaye Diop y'o kɛ a yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔna na. Lasigiden fɔlɔ, o ye Pays-Bas, n'an b'a fɔ ma ko Hollande, olu ka lasigiden. Filanan, o ye Sinikaw olu ta ye. Yanni k'u ka baaraw ta n'u ka t'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen yira jamanakuntigi la, a ka kan u n'ale ka ɲɔgɔn ye, a ka hakilinaw d'u ma baara bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali bɛ kuntilenna minnu na nin waati in na. Ablaye Diop n'u y'o hakilina falen falen kɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Falaye, ko nin waati in na, Gawokaw fɛ yen, binkanni misɛnw olu bɛ ka daminɛ tuguni. Fila kɛra, banbaanci wale kɛbaa dɔ bɛ yen, u ka so marifa min tun b'o kɔnɔ, u taara yen ci k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye Guzurekaw olu fɛ yen, u ka dugu Bagunce filanan o kɔnɔna na, n'o ye Guzure komini ye. Npogotigi dɔ fana, u y'o fana ka telefɔni daraki a la ka boli ni o ye. Banbaanci wale kɛbaaw to yen sa, o na kɛ binkannikɛlaw ye. Nin baara bɛɛ lajɛlen sa, zandaramulakaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di. Sanubɔyɔrɔ dɔ, n'o o bɛ Densokaw fɛ yen, Yanfolila marabolo la, kɛrɛnkɛrɛnnenya Kusan komini kɔnɔna na, bin taara kɛ yen kan k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ, sinuwa minnu bɛ yen. Baara in kɛra nin kalo in tile 2, n'o ye janvier kalo tile 2 ye, nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa s'a kanɲɛ 21 ma. Maa ye binkannikɛla ninnu kɔni ye, u ye tiɲɛni kɛ, nka maa ni ma to a la. U tilara ka segin ka na sa ka tasuma bila yɔrɔw la kungo kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen na, Duwanilakaw olu fɛ yen, ale ni Filamanakaw fɛ yen. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ Kusan komini kɔnɔna na, Yanfolila sɛrikili la. Muso minnu bɛ Banamba, n'o ye togodala musow ye, olu y'u ka tɔn ɲɛmaaya kura sigi. Kunba ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ndeyi Kuyate, ale de taara ka danaya d'a kan san 5 nata in na, a ka se ka o baara kɛ. Laɲini ye mun ye sa? Musow yɛrɛ ka jɔyɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na, n'o ye togodala musow ye, u denmusow olu ka kalanko bɛ se ka ɲɛ cogo min na, u ka to ekɔli la ka se ka baara kɛ, muso yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye, ka dugukolo fana sɔrɔ ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ o la. Banamba musow, u y'o ɲini min ye Kunba fɛ, a ka wulikajɔ ka se ka kɛ o la, u ka se k'u jeniyɔrɔ fin. Kayikaw fɛ yen, nakɔ minɛnw, jɛgɛmɔ minɛnw, olu kɔni dira Kayikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya maa 70 ma, maa minnu bɛ yen sa, n'u olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na, ani minnu bɔra tunga fɛ ka na. O dira olu ma janvier kalo tile 2. Min ye minɛn ninnu ye sa, misi bɛ a la, baw b'a la, ka taa se suman suman sumansi ma, ale ni nɔgɔw, o dir'u ma. A kɛ kun ye sa, dɔ bɛ se ka bɔ maa ninnu ka degun na cogo min na, minnu bɔra tunga la ka na ani minnu y'u sigiyɔrɔw bila, u ka se ka bolomayɛlɛma kɛ u yɛrɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye, u kana siri maa la. Kanadakaw ka jɛkulu min bɛ yen, n'o ka baɲumankɛtɔn ye, o sen bɛ baara in na, ka taa fara diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka tɔn min bɛ yen, n'o bɛ maaw ka maa minnu gɛnna ka bɔ jamana wɛrɛw la, olu fana bɛ a la. Galukumekaw olu ka gɛlɛya min kɛra, n'u ka denmisɛnnin 6 tora ji la, u kun taatɔ don kalanyɔrɔ la sa, Bafulabe marabolo la sa, tɔnjɛkulu minnu bɛ Bafulabekaw fɛ yen, n'u sigilen don Faransi, olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ani Mayina merilakaw ka donbolo kɛ denmisɛnnin ninnu olu somaw ye. Min ye Galukumekaw ka dugu in ye sa, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ka na a bɛ Bafulabe mara la. U ye malo ni malo kɔni d'u ma, ka tulu di. Min ye giletw fana ye, n'o bɛ tanga ji ka kasara ma, u y'o fana tangalanw o fana di u ma, yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ tanga n'o ye cogo min. Kalanden 6 in, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni olu kɔni binna Bakoyi ale kɔnɔna na novembre kalo tɛmɛnen. Falaye, Énergie du Mali, nin tile 2 laban in na, maaw wulilen don k'u jɔ ko énergie a bɔra ɛri 12 la ka na ɛri 6 la. A bɔra ɛri 6 la, sisan a nana kɛ ɛri 3 ye. Sɔgɔmada in na, anw ka misiri la, fajiri seli waati, alimami yɛrɛ ko ko kuran nana kununko. O tɛna se kɛ sɔgɔmada in na sa, 3 heures du matin ka tigɛ 6 heures du matin, yɔrɔ kɔni o ye ɛri 3 cɔyi ye. A ko k'a bɛ dugawu kɛ Ala ka kuranko in nɔgɔya. Falaye, ka kɔn ni waleya ɲɛ, maaw sɔmina a mɛnna, nka komi tajiko gɛlɛya bɛ yen, maaw tun y'a da u kun. An ye min mɛn, Falaye, directeur kura min nana énergie kunna bi, a bɛ ka yɛlɛma minnu don baara la, maa minnu tun bɛ yen n'olu bolo bɔra baara la, a bɛ ka na ni olu ye, minnu ye tiɲɛni kɛ énergie kɔnɔ. An y'o mɛn syndicat mɔgɔw da. Filanan ye mun ye? Sira dɔ bɛ yen, ni o kan ka dilan yanni funteni cɛ, ɲɛsin kɛn t'o ma. Baarakɛlaw ko k'u y'a kuma fɔ k'a fɔ k'a fɔ, a baara tɛ ka kɛ. Sabanan ye mun ye? Taji min minnu bɛ k'a kuma fɔ, tajiko gɛlɛya, o tɛ énergie la bi, sabula musaka minnu bɛ ka di, o bɛ ka kɛ, nka baara kɛcogo, a bɛ fɔ min ma ko administration énergie yɛrɛ kɔnɔna na, o kɔlɔlɔw de filɛ nin ye ka na ni nin ye. Maa minnu ye énergie redresser san 2 laban in na, Olu caman de bɛ ka bɔ, u fanga bɛ ka dɔgɔya kɔnɔna na, jɔyɔrɔw bɛ ka bɔ u bolo. Maa minnu bɛ yen n'u y'a sigi a sen sabara kɔnɔ, ko olu dɔw de bɛ ka na lakurakuraya bi. Ɲɛmaa kura yɛrɛ fana, Falaye, k'a b'a sigi waati, an ye min fɔ, maa o maa ni u b'a ta k'a bila baara la, u k'a lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ a bɛ se a baara la, n'a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ. Bi nin ye ko gɛlɛnbaba de daminɛtɔ ye, parce que an bɛ ka taa funteni de la. Ɛri 3, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, aa, Maliyɛnw m'u ta dabɔ o kama. Premier ministre, ale ye wulikajɔ kɛ a Falaye ka layidu di bɛɛ ma ko ɛri 19. An b'a dɔn k'a fɔ nin ko min filɛ senna nin ye, a ka wuli k'i jɔ énergie kɔnɔna baara min nana, n'o ye directeur kura ye, a nana sɔrɔ baara min kɛra ka kɔrɔ, n'a ma min far'o kan, a kana o bɔ a la, a kana taa falen kɛ, falen min na ni maaw ye, maa minnu bɛ société in sigi a sen sabara kɔnɔ tuguni. Sabula fɛn caman bɛ yen bi, mɔgɔw y'u muɲu, mɔgɔw sabalira, mɔgɔw sɔnna énergie ka ko caman ma, Falaye. Nka min bɛ ka ye bi, ɛri 3, tiɲɛ yɛrɛ la, ɛri 3 fana man ɲi. Monsieur le Premier ministre, i ye layidu ta Maliyɛnw ye, i ko k'u ka ɛri a dɔgɔyalen bɛ kɛ 19 ye. Falaye, n'an ma a sɔrɔ kudayi, n'an tɛ ɛri 13, 19 in sɔrɔ, a an kun bɛ ɛri 6 kɔrɔ min na kɔni, an ka t'o kɔni fana na. N'o tɛ, bi mɔgɔ baden de degunnen don. Mɔgɔ tɛ ka kuma dɛ, parce que bɛɛ b'a dɔn ko jamana kɔnɔna na gɛlɛya bɛ yen. Nka n'a nana se yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko kɔnɔnamɔgɔw bɛ ka kuma énergie fana na, u bɛ ka laɲiniw kɛ, degun bɛ ka don, baara min kɛra san 2 na ka se ka baara kɛ, hali ale Premier ministre yɛrɛ nana ni fɛɛrɛ minnu ye k'u sigi sen kan. Ne ye nin de fɔ yan, Falaye. Anw ka jamana ɲɛmaaw tɛ sɔn lakɔlɔsili de ma. N'i ye fɛn di mɔgɔ ma Mali la, i b'a lakɔlɔsi. A ye nin kɛ, nin ɲɛna, a ko bɛ cogo di? An ko ko nin bɛ kɛ, a bɛ cogo di? Yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ sugubulon de ka d'u ye, tajiko o marché, mɔgɔw bɛ taa u ta o de fɛ, fɛnw bɛ san minnu na, sanni feere cogo. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ, Falaye, u ka énergie, u k'a wuli k'a jɔ a sen kan, u kana to énergie ka bin tuguni. U ka maa ɲini, maa min bɛ énergie baara dɔn, maa min tɛna taa maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ, maa min tɛna taa ko tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya k'a nɔɔni tuguni. Sabula an ɲɛ bɛ min na, olu yɛrɛ ye wuli ka jɔ caman kɛ. Hali an ka service de renseignement yɛrɛ ye baara caman kɛ pour que ko in ka se ka kɛ ka ɲɛ. Donc sisan, an bɛ min ɲini u fɛ, u tun y'o min kɛ, Falaye, u ka segin k'o kelen sigi sen kan tuguni, yaasa ko kana segin u nɔkɔrɔ la. Parce que bi, n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛla lajɛ, i mana tɛmɛ kunnafoni kelen na, filanan, sabanan ye énergie ko in ye. Ɔ, an dun filɛ nin waati min fana na nin ye, waati nɔgɔn tɛ, waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ. San daminɛ de don, mɔgɔw ka sɔrɔw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Ɛ, mun ka di? I bɛ bɔ, i bɛ t'i ka baara kɛ, i b'i ka baara kɛ, i bɛ segin ka na, i bɛ mun fɔ gouvernement ye? Mɔgɔw b'o dɔrɔn de la bi. O, i m'a ye, hali mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan, u bɛ ka kuma minnu fɔ, ne ko k'u ti yan tiɲɛ de dɔn. Degun min bɛ yan, n'u b'o dɔn, wala u b'u da don u ka kuma ninnu na. Fɛn fɛn bɛ kuma na kɔ kan, u ti yan tiɲɛ dɔn, nka tiɲɛ min bɛ, u t'o dɔn. Bamakɔkaw ni Maliyɛnw bɛ mun nɔfɛ bi? Ala ka n ɲuman se n ka baarakɛyɔrɔ, n ka taa n ka baara kɛ, ka n ka dahirimɛ sɔrɔ, ka segin so. Politiki ko ni fɛn ninnu nɛgɛ bɔra mɔgɔw la de. U t'a fɔ dɛ, nka nɛgɛ de bɔlen don u la. Sabula u bɛ mun fɛ bi, o y'u ka denbayaw ka siniɲɛsigi n'u ka jamana taabolo bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Donc énergie ko in, yanni ɲuguɲugu ka ɲagaɲaga wuli, jamana ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ. U yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ terikɛ Falaye, n'o ye Premier ministre ye, a ka wuli ka ko in sɛgɛsɛgɛ tuguni, a ka wuli k'a ko jateminɛ, mun bɛ yen. N'o tɛ, ɛri 3, o ji t'an jɛ dɛ. Nɛgɛ min tiɲɛnen don, n'a kuma fɔra, labɛn minnu fɔra ko ka olu kɛ yanni tilema cɛ, ɲɛmaaw minnu bɛ énergie kɔnɔ, k'u ɲɛsin a baara ma, u ka sɛndikaw lamɛn, u ka baarakɛlaw lamɛn, u ka dugudenw lamɛn, u ka maaw ka degun jateminɛ, mɔgɔw ye mun ye, mun kɛ. Kuma tɛ bi, n bɛ ka kuma min mɛn, Falaye, bɔlɔlɔ sanfɛ, ko kuma k'an ka 20 20 taara min? Bɛɛ bɛ ka nin de kuma fɔ, an ka 20 20 taara min? Donc nin ye anw kɔni ka bilasiralikan ye ka ɲɛsin u ma, u k'u hakili to a yɔrɔ la, yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na, o fana kana na fara an ka gɛlɛya tɔw kan. Sabula gɛlɛya caman o bɛ jamana in ale kɔnɔna na bi. Maa ti yɛlɛ maa ka bɔnɛ na sa, Falaye. Alimaɲi fana, nin y'olu tile 5 ye, u ka faba Berlin, Falaye, kuran tɛ yen, kuran tɛ yen. An balima minnu bɛ Alimaɲikaw fɛ yen, u ko ko Berlin dugu kɔnɔna bi, Falaye, an bɛ bɔ cogo min na ka taa an ka telefɔni brancher dɛ, mɔgɔw bɛ t'o de kɛ pour que ka se ka kuma mɔgɔw fɛ. Berlin ye Alimaɲi faaba de ye. N'i ye Alimaɲi ta k'a lajɛ, Falaye, nansara jamana la, n'u ye Europe ye, musaka bɛ jamana min bolo, jamana min ka yiriwali barika ka bon, Jamana min bɛ se ka ko caman k'a yɛrɛ ye, ko gwa 50.000 de bɛ yen bi min ye o faaba kɔnɔna na, kuran t'a kɔnɔna na, o degun de b'olu fana kan. Wa ko a tɛna na ban san ko fo alamisa nata. Olu yɛrɛ dun k'u bɛ fɛ sa ka kuran yɛrɛ de bɔ fiɲɛ yɛrɛ fɛ, sabula panneau solaire kun ta kun t'u bɔ tuguni, u bɛna n'a bɔ fiɲɛ fɛ. Nka u yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ k'u ni jamana dɔw bɛ ɲɔgɔn na, k'a na kɛ ko olu de bɛ ka nin gɛrɛntɛ in ta ka ɲɛsin u ma. Bi Alimaɲi kɔnɔna na, Falaye, nɛnɛ degré bɛ n'i ye dɔ bɔ 15 la ani ka dɔ bɔ 9 na, moins 15 degré ka taa moins 9 degré la. Chauffage tɛ ka sɔn, foyi tɛ ka sɔn. Nin ye Berlin de ye hɛn, Allemagne capitale, ale kɔnɔna de filɛ nin ye tan. Nin ye a tile 5 ye kuran tɛ ale fana kɔnɔna na. Kɔkan kibaruyaw la, Falaye, Nizeriya, Niger jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, olu ni Kotɔnukaw, n'o ye Benɛnkaw ye, k'olu ka sɔ tɛ ka se ka bɔ minɛn kelen kɔnɔna na. U ye bataki dɔ bɔ sa k'a yira k'a fɔ janvier kalo tile fɔlɔ, min ye Niger ale jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, k'u b'a ɲini Seyidu Umaruna fɛ, ni ale ye conseiller fɔlɔ ye Benɛn ka lasigidenso la Niger, k'a ka taa so, k'a k'a ka minɛnw cɛ ka taa. Min ye Nizɛrikaw ye, u y'o ɲini ale fɛ. Gine Konakiri, Mamadu Dumuya, ko ale kɛra jamanakuntigi ye, Falaye, kalata senfɛ, kalata min kɛra nin kalo in tile tubabu kalo salen 28 san 2025, n'o ye desanburu ye. Mamadu Dumuya, janvier kalo tile 4, a ye Ginɛyen bɛɛ wele k'u ka na bɛn na, u ka fara ɲɔgɔn kan, u ka baara kɛ, sabula ale bolo, ale ma se, maa si ma se, Laginɛ de gaɲɛna, wa Laginɛ de bɛ to yen bi, Laginɛ de bɛ to yen sini. U k'o faamu, u ka jɛ ka baara kɛ. Marɔkukaw fɛ yen, Coupe d'Afrique bɛ senna, yaasa ka se k'a lakanako kɛ, u ka service de renseignement maaw y'a yira sa ko nin kalo in tile 4 ka taa s'a tile 6 ma, délégation fédérale dɔ, n'o o ye FBI bolofara ye, o bɔra Amerikikaw fɛ yen ka na. Min ye Coupe d'Afrique lakanako bɛ cogo di, a fɛɛrɛw sigilen don cogo di, ka n'u ɲɛ da minɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a kow bɛ sen kelen kan. O baaraw bɛ ka kɛ Marɔkukaw fɛ yen. République démocratique du Congo, ko binkanni bɛ ka caya ka ɲɛsin musolakaw ma yen. San 2025 kɔnɔna na, min ye UNICEF ye, a ko maa 75.000 ɲɔgɔnna bin kɛra olu de kan. Min ye waleya in ye, k'a bɛ ka juguya kosɛbɛ Kongokaw fɛ yen, ko fo fɛɛrɛ ka ɲini ale ko la. Guinée équatoriale, ale y'a ka faaba yɛlɛma pewu ka bɔ Malabokaw fɛ yen, Ciudad de la Paz, ko yen de kɛra u ka faaba ye sa. Maa 200.000, o de kan ka taa dugu in na. Dugudenw, olu fana na wuli ka jɔ kɛ. Waleya in kɛkun ye min ye sa, taji min bɛ bɔ dugu kura in na, n'o y'u ka faaba kura in ye, Ciudad in na, ko a kɛkun ye o ye. Wa min ye san kelen dilen don fanga baara bololaw bɛɛ lajɛlen ma, u bɛ se u ka minɛnw cɛ cogo min na ka yɛlɛma faaba kura in ale kɔnɔna na. Bata ni Malabo tɛmɛnen kɔfɛ, min ye Ciudad ye, ale de bɛna na kɛ u ka faaba ye. Ugandakaw fɛ yen, Falaye, ko ŋunuŋunu bɛ yen. Min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen don kosɛbɛ. Jamanakuntigi kalataw kan ka kɛ janvier kalo nata in tile, nin janvier kalo in tile 15. Min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye, n'o si bɛ san 81 la, Yoweri Museveni, ale ni fanga ngwaradaba Bobi Wine, k'olu de bɛ ɲɔgɔn na kabini san 2021. Ni maa fila olu de kɔni bɛ taa kalata la, ni mankan bɛ wuli a la, wa halisa ko o mankan kelen don. Faransikaw fɛ yen sa, ko min ye mɔbili minnu bɛ yen, n'o bɛ maaw ta, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paris yɛrɛ kɔnɔna na, kununko k'olu jɔra lazara waati ka sababuya kɛ nɛzi o binna, baaraw olu kɛli gɛlɛyara kosɛbɛ Faransikaw fɛ yen. Kɔlɔnbi jamanakuntigi, n'o ye Gustavo Petro ye, a y'a yira sa k'olu na kɛlɛ boloda, k'u na marifa ta ko ka ɲɛsin Ameriki, o ye min ta ka ɲɛsin ale jɔɲɔgɔnkɛ ma, n'o ye Venezuela jamanakuntigi ye. Min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ olu ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin na dɔ fara a kan, olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na fɛɛrɛ ni dabali o bɛ se ka kɛ cogo min. Ale Ameriki kɔnɔna na, an bɔra sisan k'a fɔ min ye Nicolas Maduro ye, ale ka kiiri ko bɛɛ lajɛlen fɔra. Ale min taara ta fo a ka faaba kɔnɔ Karakasikaw fɛ yen, a yɛrɛ ko k'ale tɛ foyi kalama nin ko in na, ko wa ko ale filɛ nin ye, k'a tɛ se ka foyi fɔ nin ko in na. U y'a yira sa k'a ka kiiri kɔni marisikalo tile 17, a na sigi ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na. Fala, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka don farikolo ɲɛnajɛ gun kan. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ CAN min bɛ ka taa Marɔkukaw fɛ, ni nin y'a siɲɛ 35nan ye, Falaye, Egypte ale ye se sɔrɔ Benin kan kununko k'a ka sɛbɛn sɔrɔ min ye ka taa sa quart de finale kɛnɛ kan. Min ye mi-temps na, o bɔra 1-1 na. Egypte ye celu dasi, min ye Benɛnkaw ye, u nana ji bɔ. Ntolaci in kɛra Agadirikaw olu fɛ yen. O nɔgɔni fɛ sa, an bɛ se k'a fɔ sa, min ye Egypte ye, ni Ala y'a to Burkina ni Côte d'Ivoire ntolatan na, ni min sera fala ye, olu ni Egypte na ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan. N'i ye ko in ta k'a jateminɛ sa, huitième de finale in, a ntolati fɔlɔ, Sudan ale ni Senegal tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko tora Senegal ta la 3-1. Mali Tunisie fu ni kelen ni kelen, ntolati taara ban gɔn in na sa. Min ye Mali sera ka 3 don, olu ye 2 o sɔrɔ ka don. Min ye Mozambique ale Maroc ni Tanzanie, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, o ko tora Maroc ta la 1-0. Afrique du Sud, kununko Cameroun y'ale minɛ ka 2-1 kɛ ale la. Egypte ye 3-1 kɛ, min ye Egypte ye 3-1 kɛ Benin na. Cameroun ale ma ta, Nigeria ma ta bila dagirindala fala ye, 4-0, ale y'o de kɛ Mozambique la. N'i ye ko ta k'u jateminɛ sa, an bɛ se ka min fɔ, quart de finale nataw kɔni, olu filɛ nin ye. Kabini sibiri jumadon, nin kalo in tile 9, nɛgɛ kaɲɛ 16 waati, Tanzekaw fɛ yen, ntolati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ibn Batuta la, min ye Senegal ni Mali, an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɛgɛ kaɲɛ 16 waati, jumaseliw ma ban pewu. Min ye Maroc ale ni Cameroun, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arabakaw fɛ yen o jumadon kelen na, nka olu ta bɛ taa kɛ nɛgɛ kaɲɛ 19 waati. Nigeria ale sigilen don ka Algérie ni RD Congo, ni maa min ye se sɔrɔ la, ale ni o bɛ bɛn. Egypte fana, Côte d'Ivoire ni Burkina, ni min ye se sɔrɔ la, ale ni o bɛ bɛn quart de finale la fala ye. Min ye Maroc ka balontan min kɛra, ni a kuma cayara kosɛbɛ, ko CAF maaw u kɔni ma sɛbɛn bɔ min ye ka Mali arbitre k'a ɲangi, u ye a yira sa k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kɔni, kuma cayara ko in na kosɛbɛ. U ye video kunkurunin bɔ ka kow ɲɛfɔ o kɔnɔna na, nka u y'a yira sa ko min ye délégation min ye Tanzanikaw ye, u ye laɲini kɛ arbitre bɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ka kɛ ni VAR ko ye. Maroc ale ntolati tɛnɛ kɛnɛ kan hali bi fala ye, a yira sa k'a fɔ ko min ye ntolati kɛnɛ ninnu kɔnɔna kɔni, samata sɛgɛw ale ni min ye Côte d'Ivoire ni Sénégaliw ye, olu de ka jamana ka ca kosɛbɛ, mun ye maa caman bila ka taa Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan. Min ye Coupe d'Afrique ye sa, bi ni Ala sɔnna a ma, Côte d'Ivoire ale ni Burkina ka ntolatan, a bɛ se ka jouer ale la jeu pronostic la sɔɔni sa, an bɛna n'a bila yaasa a bɛ se ka aw yɛrɛ sɔrɔ a la cogo min. Fala ye, Coupe d'Afrique kɛnɛ a ma nɔgɔn bɛɛ bolo dɛ. Min ye Tunisie ye, ale dasilen kɔfɛ dimanche tɛmɛnen, Tunisikaw ye kibaruya bɔ ka bin u ka bɔlɔlɔ sira fɛ, u ka maa minnu bɛ n'u ka dege karamɔgɔ ye, k'u ka waa wɛrɛ, u y'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen, k'u tɛ taa Coupe du monde na ni denmisɛnnin ninnu ye. Min ye Tunisikaw ye, u kɔni y'a yira sa k'a fɔ n'olu ma yɛlɛma kɛ, san o san nin yɔrɔ kelen na, olu de bɛ to yen. Zen Mali o de y'u bɔ baara la. An b'a fɔ sa, nin de ye kuma la kumabaw ye an sera ka min fɔ ɲɛna bi sɔgɔmada in na. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ, a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min. A k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36 45.